On a un camp de constitution mais un camp on a embolé francophone na pep ou Mali président pe bakabani francophone chima korodo ali asim ko ni mata transition sigi ka constitution to kombi bo francophone jamano fe akara ji be bura kala fu e urandesi do blakana ko la kata soro Mali dana Mali kono Mali ti français fo ere ote donc là o embolé a francophone ko la ni bura francophone ka constitution na ka kana école be nyafiga kana retard ko ni vorien ko kuma dabla iba Mali ni ti français faut qui est confié mais Mali tra avion sans réussite para que français la ko réussite be confié là donc ni il ti confié ko chinois ti confié japonais ti confié ou ka kana donc c'est que Mali de galonka autorité au sona ou bana ou galonka ote ya ambe ka kam info Sénégal la ben nime président mana discours ke mogota korofo mogoy parce que me baga kacha français président mana fongo demsen fitini be 3e année aba do kale ga jamana nyemogo kuti mais anga nyemogo be kuma u yere denta do fa mi fo o la anga jamana mara bago be kale kanka we tout joko je jure ko min ta menike a kalenkan a sharia baga u yere tuga u ka mena o drondi mais mo munu ga warbe ka tuga u ka mena o sara olu ta sharia donc be balo olu jolla o la kan balo nyon jella tsakadabla. Donc maintenant, je vais faire la même chose. Ni floko, kono, koka flakaneke, en langue officielle. Walma, ni boboko, koka bobokaneke, en langue officielle. Menaïma. Et bien bon au kola. Majorité. Menaïma. O jabira depuis kuma damine ngo kami me baga kata Mali kambe Mali bela jele mo million mo Chine mo milliard kele million kemenani ani million mo woro oro ka tani Mali rebe kan keme sabani kan fla de Chine ou bena mandare kan kota et Sud-Afrique ya kami me baga katani kambe mo fe ko anglais de o folo de ko afrikaans mo million woro de bo fo de Sud-Afrique ka langue officielle foray Indonésie Hollande de Indonésie colonisée. Quand que me woro de Indonésie, yene jamana mi islamé ka chani be. Quand que me woro chala wala sa ka tanye. Oui basata. Mais kata soro jawa de Shia ka chani be. Quand ta kunti Shia ko quand ta kuye amebra ka cha. Donc ça veut dire que bamana man chani be malla. Bamana man chani be. Mais bamana kan mebra ka cha. Mo ne chana parce que Bamako sigi de OK. Bamako sigi tere. Il veut ta Mali région bela. Norian fa nous era de be asumaya don note. Qui veut 12 ça va quitter mon rostro miti bamana kame la akadoro ni koni adam ne gawo naka jimi koni c'est fini ma famille di maintenant avec jamana développer ni rodme na ya ko kando Sénégal o bora confiant la ba donc on lube de 7 de la na fo jamana to be chokamina barabe ke awka kana jamana fonction publique be bulon awka kande la san jona be na fonction publique je mais ni du nga fonction publique français la war tienne ba fait corriger là mais mo ta roni quoi a mogo keme duru la mogo ba fila tara ka feuille déposer mo bela jelen feuille be corriger gouvernement ko warbo ka soro ka keme duru doron souvent do la donc to munu binaji la gouvernement war foule bon maintenant nga fem bela jelen mana gloire kana na be fem kala ba koro da koro aba appliquer mais en we fem do kala en tout era koro do la fra ku ya nga loi abrogée mogo kala no era ko abrogé koro ou bien ku ya nga loi amendée là donc ko amendé koro on applaudit pour Aziz Traoré kada soro koro fo ita la kanya kura ya ko fe ka malo to kala to kana ka ji to kala to kana ka so ka ta malo sene to kala to kana ali ka fian sama fian folie dem sani minu be 10e na yu bla kana shando la ku kana shie kashikan ni to kana shie kashikan o asoro to ka do me ka shie marafu be ka shie dun e be ko shie kashikan ni no lu ka kana e be kun olu la to jite kula amana mais to den cham fana be o te shaka shigando na ay exemple de force ama fa ko traji ni sasa ni la ino européenne jamana be bleu no nyona malien munu be tunga la kulubana a jamana o bleu no nyona muti nyona kan fo muna a jamana kelengele na fenfe be na Afrique jamana mi ngono abo o Afrique jamana dominé ma misali dima oui malien ga yoro chiya no kai ko sommet France Afrique France ye jamana dengelende Afrique est continent de France jamana dengelende be sommet organisé ni Afrique jamana bidrun donné chokoli ça veut dire que les Africains n'existent pas Diagwa ça ay o puissance côté ça puissance côté très bien France ka puissance ya ka colonie française de bo fana fié ma misali simple dima ka puissance onde ite jamana soro jien kono ka kele ka jolo no ni jamana tan nani ka wari glani jamana do fo jamana mi bake misala aw mo gotan keme fla ba bebolo ajo keme ba bebolo ni aw be binana ne man ta ke jole mo gotan binana to keme nania bi wororo be ka bebolo kilengeli aw jome saka wartiga foni jamana nunu ka réserve keme sikila bi duru ye France tay o jamana nunu be saka wartiga ko France ni et puis France nunu boro la o luma ke fe mena Mauritanie ka langue officielle pour français là aka warna na ka kana ogia Mauritanie ka ogia ka gilna nga ware français fa ogia ka gilni français fa Iran sa ka ko sebe
Algérie ka wari abantagne Maroc tabantagne Tunisie tabantagne Nigeria fene Nigeria bagne Ghana anga wari Ghana mais c'est que je vois pays qui ont eu peut-être avantage sur Anga et beaucoup fort mais un avantage sur Munuga malgré qu'en France pas qu'on mon tout le fort tel que la Guinée tel que le Burundi et autres là Oluga warubuga kana mais jusqu'à présent ça ne marche pas hein la Guinée ka wari kana Franc-Guinée c'est du français. Il y avait erreur franc-malien. Il y avait toujours le français qui dominait. Oui, donc, Guinée Waria. Guinée Waria. Mali Wari. Est-ce qu'il y a un franc Ogia? Franc Ogia. Il va me dire Ogia. Franc Nairate. Franc me fait un cas. Au bé français qui a fait un cofo. Parce que français pas gland français. Le cas de Morocco na ko Suisse là. Français pas bébé gland français. Wana gland français a be minga we korbartai. Debe minga we malitai. Ala français pas au tekele. Mais ni trans Gabon au français pas dessin en retard dessin et tekele. Au corps français mo te papier na français pas trésor français ka papier di. Ka daw ma dro wala sa on a révolté. Au dedo. Parce que ni Jomi Bolo, na nyebe horon na ko horon be kan ou ka warbo bolo. Il fana be wardo glan adama. D'accord. Parce que ni mo me barak ni be barak ni mo kan. Abi diriger quoi. Nyabala. Donc e kala ke e dien jamana jumen ko wa fla bebe watama. E wemi. Bon, ne mi me war ko la. Hein? Ne mi me war ko la. Iga war puissance, iga war grinya. On peut dépendre industrialisme de la il y a jamana force donc et flag à mi fournissant par exemple ça un héros c'est la dernière match c'est qui la temeje la temeje digo kika industrie ketugo ma misali di makola jamana do flene ay indépendance en 2002 encore Mali organisé ça a jamana to ko Timor Leste Portugal a colonisé, il y Portugal, Indonésie, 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 aka diri Mali tay donc oluga industrialisme me choko industrie ko kuma tien ko sebe we baraka nu ka kande we ka binga développer c'est ça les gens ne viennent pas chez toi ça dit fente vous be mi exporter tu n'as pas de ressources fortes industrielles bâtiment et c'est que y a impossible warka ke ga warka griya c'est impossible les ressources ko la mena matuguni ou les ressources de Mali on a ressources ti jamana développer parce que sanu tsega reka fo ni acclimat kele Mali de jamana sabana et sanu na frafina be fila otea des flyers. Au Gorée, Mali ka sanu kanga chani Maroc tay. Mais mon Maroc warga grini Mali tay. Parce qu'en tate nga wari. Non, Maroc ne beaucoup de faux. Industrialisme nga wari. Wallahi industrialisme indron de. Non. Le Mali ne crée rien en tien faux. En termes de création kafo par exemple ça, même le coton, quand tu es premier au Mina, en Bina. Or là, quand tu es premier nema flou, en Bina. Donc on n'est pas fort industriellement. Les gens n'ont pas besoin de nous, c'est nous qui avons besoin des gens. Am se ga imposer choko di kanga warga. Par exemple, je prends l'exemple sur le Nigeria, le naira nigérien. O ga grinantao, mais iboro kafo ko ko barabi Nigeria. Il mo ko de jo Nigeria on va faire no va créer erbe ta. Donc imposition tu donnes raison à Zizma Fié à Kodi ressources coinées an nabi bolo nitisa laboratoire la fude do oh mais attends bolo déjà ressources mbe Mali du bolo jukora te France bolo mimbe Niger ate France bolo mimbe Burkina ati France bolo mimbe Côte d'Ivoire ati France bolo mais muna a sous région jamana bella jele me sa ko la France no fait ma lamando di mano e misali Côte d'Ivoire climat na du jukora na flo na fin bella jele ni Malaisie tale kele mais muna Malaisie be Côte d'Ivoire ni la preuve Malaisie be kalange akakana kele Malaisie ba ka ressources bo ka ba ele ma refe ka plistika kan mais Ivoire ni Mali on bu tabo tukabu ba ele ma ku ka plistika kan Mali on la ka nyogo mine datugu ko o équipement do sanna ko ye warche